Assalamu alaikum malen muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ni su. Foli ni tanu ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka sigiyɔrɔ la. Aw mana kɛ diɲɛ fan fan fɛ an ka foli ani tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Aw denkɛ ni aw balimakɛ don Dirisa Mɛmɛta Yɛrɛwolo de Bousse la Rampart. Bi ye tarata ye, bi ye octobre kalo tile 18 Maliyɛnw bi ye donba ye ni koba kɛra a ka kan a ka bɔ ka walawala walasa jamanadenw bɛ faamuyali sɔrɔ la cogo min na. O de la su in na inshallah an bɛna sigi waati kunkurunin kɔnɔna la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la voilà hali condition ma yɛrɛ ni kosɛbɛ mais bon comme caman ye weleliw kɛ caman ɲininkaliw kɛ caman bɛ fɛ ka bɔ fɛn caman kalama o de la an profiter ka nin video teliman in kɛ hali n'a sɔrɔ n'an m'an seyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ maliyɛnw ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini aw fɛ video aw ka partager kosɛbɛ video y'a ka partager kosɛbɛ a partager au maximum minnu b'a bila Facebook kan minnu b'a bila u ka page kan minnu b'a bila TikTok kan minnu b'a bila WhatsApp kan minnu b'a partager a ka cœur bila a ka commentaire kɛ pour que minnu sigilen don ka signaler olu ka baara bɛ se ka kɛ fu ye cogo min na aw kana saliya a ka partager dɔrɔn maliyɛnw bi thème kelen dɔrɔn de bɛ an bolo aw bɛɛ lajɛlen ye bi k'a fɔ ko octobre kalo tile 18 diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen ni o ye Nations Unies o Nations Unies u ka bolofara dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ o ma ko Conseil de sécurité o Conseil de sécurité o ye jɛkulu dɔ ye jɛkulu min ni u b'a sigi sen kan walasa diɲɛ lakana ani diɲɛ bɛn olu b'u da don la k'olu ko jalatigɛ u k'u hakili to a la walasa bɛn bɛ to diɲɛ na walasa lakana bɛ to diɲɛ na cogo min na donc olu ye sigi dɔ kɛ bi a sigi nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kan nin tɛ a siɲɛ filanan ye Mali kan a sigi yɛrɛ a bɛ sɔrɔ mun de sababuya la a bɛ sɔrɔ MINUSMA de sababuya la sigi in kɛ o kɛ MINUSMA de b'a lase Mali ma o de la an y'o fɔ aw ye an tɛ sɛgɛn an b'a fɔ aw ye aw ye kuma o kuma mɛn nin kɛnɛ in kan bi ni ko ko y'aw tɔɔrɔ nin kɛnɛ in kan bi mɔgɔ wɛrɛ nɔ tɛ jɛkulu wɛrɛ nɔ tɛ MINUSMA don ni MINUSMA taara ka bɔ Mali la diɲɛ don o don nin kɛnɛ in tɛ sigi Mali kan tuguni ni MINUSMA ye Mali bila diɲɛ don o don nin kɛnɛ in tɛ sigi Mali kan tuguni k'a fɔ ko ka taga Mali sigi joona aw bagara ninnu ma aw ye ninnu faga aw ye ninnu minɛ aw ye nin kɛ aw ma se ka nin kɛ a bɛ adamadenya hakɛw bonya a tɛ adamadenya hakɛw bonya dɔwɛrɛ tɛ MINUSMA de nɔ don donc ni MINUSMA kun tɛ yen nin kɛnɛ in tɛ sigi parce que MINUSMA de kɔnɔna la bolofara dɔ b'u bolo u b'a fɔ o ma ko droit de l'homme o bolofara Nations Unies ka Nations Unies secrétaire général o ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ na o de ye kalo saba o kalo saba a bɛ rapport dɔ kɛ a bɛ sɛbɛnni dɔ kɛ Mali kan o sɛbɛnni in kɔnɔna la a sɛbɛnni ma deli ka kɛ fɔlɔ ko sɛbɛnni min kɔnɔna la ko Mali ni bonya min ka kan Mali ni tanu min ka kan k'u y'a kɛ ka ɲɛsin Mali ma ayi wa a sɛbɛnni o sɛbɛnni o ye lagosi de ta a sɛbɛnni o sɛbɛnni u bɛ dɔgɔya de ta a sɛbɛnni o sɛbɛnni u ye tɔgɔcɛn de ta ka Mali sɛgɛrɛ u ye tɔgɔcɛn de ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ u ye tɔgɔcɛn ta k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ u bɛ tɔgɔcɛn ta k'an ka jamana sɔrɔsiw sɛgɛrɛ wa u bɛ tɔgɔcɛn fana ta mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana kɔnɔna la k'u ka wulikajɔ de kelen don walasa Mali bɛ bɔ jɔnya la u ye tɔgɔcɛn ta k'a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ a rapport in n'a kɛra o kuma Conseil de sécurité bɛ sigi a kunna ko k'a examiner o de kun bɛ yen bi a rapport in n'a kalan n'aw ye dabalibanko don tellement que o ye manamanakan minnu sɛbɛn a kɔnɔ n'a fɔra ye k'a fɔ k'u bɛ taa sɛbɛn nin rapport kɔnɔ ko MINUSMA min nana ko kana an dɛmɛ MINUSMA min nana ko kana an dɛmɛ an k'an ka dugukolo sɔrɔ walasa an bɛ se jugu la ko MINUSMA de bɛ taa sɛbɛn a ka rapport kɔnɔna la ko les 1/3 c'est à dire ko mɔgɔ saba o mɔgɔ saba ni bin kɛra a kan Mali kɔnɔ k'o y'an ka jamana sɔrɔsiw de nɔ ye donc kɔrɔ MINUSMA bɛ fɛ k'a fɔ ko an ka sɔrɔsiw ka jugu ni terroriste ye MINUSMA bɛ fɛ k'a fɔ k'an ka sɔrɔsiw ko formation t'u la MINUSMA bɛ fɛ k'a fɔ k'an ka sɔrɔsiw k'u tɛ hakɛ dɔn ensuite n'u y'o rapport kuntanw kɛ k'o rapport juguw kɛ o la diɲɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen k'o de kan dimiya b'o la o m'an sɔrɔ k'o dimiya bɔ an na jamana fɛn fɛn de bɛ yen nɔ k'an kelen de ka an sen da o ka hɛrɛ dɔ kan jamana fɛn fɛn de bɛ yen nɔ k'an tɛ sɔn jɔnya ma o bolo tuguni o jamana in fana bi profiter nin rapport in senfɛ Conseil de sécurité la yen k'u da sago fɔ an ma k'an dɔgɔya k'an nani k'an buruja o sigi de kun bɛ yen bi o sigi la kɛrɛnkɛrɛnnenya bi o y'an ka ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ale welela kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la donc Mali fana fɛla ye min ye Mali fana ka laɲini ye min ye Mali fana ka t'o fɔ jaabi min bɛ Mali bolo Mali ka t'o fɔ i n'a fɔ aw ye n ko Conseil de sécurité la an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi membre 15 bɛ yen 10 o ye membre non permanent ye 5 o ye membre permanent ye ni nin sigi ninnu kɛra a sigi ninnu kun ye mun ye ka taga sigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka Mali coro walasa
soit mission kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ wuli ka na Mali la ka na n ka ɲɛmɔgɔw tɛgɛ fila n'u sen fila siri ka da u kɔ, ou bien mission kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ wuli ka na fɛn dɔ sɛgɛsɛgɛ Mali la k'a lajɛ, ou bien u b'u sigi conseil de sécurité la yen k'a fɔ k'u bɛ ɲangili dɔ ta ka n ka jamana sɛgɛrɛ ka ɲangili dɔ ta ka Mali sɛgɛrɛ. A rapport ninnu kɛ kun ye MINUSMA fɛ. O tuma maliyɛnw, nin ye MINUSMA kɔlɔlɔ dɔ ye, kɔlɔlɔ min ni fura t'a la ni MINUSMA bɛ yan a tɛ ban. O tuma an b'a ɲin'a fɛ video a ka partage kosɛbɛ. Foli ani tanu an b'a kɔrɔkɔrɔya an dɛmɛbaga an kɔkɔrɔdɔnbaga Sherifu Tiyame Hayidara nin waati na ka bonyamasegin kɛ a ye k'a fo kosɛbɛ, ka fɔ banabaatɔ ye ani banabaatɔ somɔgɔw ye aw minnu kamana gannen don a ka banaw la n'an ma fura sɔrɔ a la, a kɛra bana sugu o sugu ye, furudimi, tension, diabète, impuissance, a kɛra bana sugu o sugu ye, a ye Sherifukɛ ka numéro ye a y'a wele, a ka ca Ala fɛ u bɛ jɔ aw jigikɔrɔ a ka bana fura la inshallah. N'a ye weleli fana kɛ n'a ye jaabi min sɔrɔ a la a k'o fana fɔ an ye a k'an bɔ o kalama, o fana bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ. Numéro ye 75 81 64 58 75 81 64 58 o ye Sherifukɛ ka numéro ye. Maliyɛnw, video a y'a partage kosɛbɛ, halisa video a y'a partage kosɛbɛ. An bɛna don bi su in na nin ɲɛfɔli kɛlen kɔfɛ aw ye bi sigi kan laɲini min bɛ MINUSMA bolo a ko la, parce que an y'o fɔ aw ye ko faransi taara mɛn faransi ka bolofara min bɛ o ye MINUSMA ye, ko an ye minnu gɛn n'o ye Occident an n'u bɛ kɛlɛ min na, ko u ka bara armée min b'an fɛ yan walasa k'an tɔgɔ tiɲɛ k'an mago sa ka rapport kuntanw kɛ an ka jamana kɔnɔna la k'o ye MINUSMA ye. O MINUSMA ye o ye baara min kɛ bi a laɲini min ye n ye dɔ fɔ aw ye. Nka bi sigi kɔnɔna la discours kɛra, mɔgɔ caman kumana, Russie kumana, Albanie kumana, Brésil kumana, Inde kumana, Chine kumana. An y'a ye Inde olu ye ka représentant min bɛ yen ale kelen ka kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko ni diɲɛ kɔnɔ ni priorité bɛ yen ko Mali fana kan ka bila priorité la i n'a fɔ u bɛ ka tɔ kɛ priorité cogo jumɛn na. A kuma misaliya jumɛn? O bɛ ka Ukraine ko ta cogo min na dɛ, u ka Mali ko fana ta ten, u k'u sɛbɛ don Mali ko fana ma kosɛbɛ. O kuma su in na an bɛna discours fila dɔrɔn de ta. A discours fila k'o ka ala ka bayɛlɛma aw ye bamanankan na, video a ka partage kosɛbɛ. A discours fila o ye jɔn ni jɔn ta ye? Mali ka lasigiden min tun bɛ yen bi min taara Mali tɔgɔ la n'o y'an ka ministre des affaires étrangères ye n'o ye son excellence Abdoulaye Mayiga, Abdoulaye Diop, a ye ɲɛfɔli fɔlɔ kɛ ensuite parce que kabako ko fana kɛra yen bi, o de la n'a ye Abdoulaye Diop ka kuma jateminɛ a ka intervention filala la ko ale yɛrɛ tun hakili la ko réunion banna ka ban parce que conseil de sécurité la d'habitude mɔgɔ tɛ kuma ko fila kɛ, kuma bɛ di bɛɛ ma, bɛɛ b'i ka kuma kɛ, ni bɛɛ tilali ka kuma na aw bɛ taa, wala ni min kan ka ta o bɛ ta. Nka komi Faransi kɔnɔ ale de ta ye Mali ye, Faransi bolo ale bɛ se diɲɛ bɛɛ la, et puis komi Faransi b'a ka jɔnforo kɛnɛ kan, donc Faransi tila ka kuma ta tuguni, kuma bannen kɔfɛ a kun b'a la Abdoulaye Diop yɛrɛ la a balila mɔgɔ caman na, Abdoulaye Diop fana obligera ka kuma ta tuguni, Faransi ye kuma min fɔ ka o kuma in jaabi. O kun bɛ n sinsin o kuma fila de ka bi walasa k'a yira la k'a fɔ ko an bɛ niveau min na ka kuma ninnu bayɛlɛma aw ye walasa k'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA bɛ ka gɛlɛya min lase an ka jamana ma. Yan'an ka don fana kɔnɔna na fɛn bɛ yɛrɛwolo début sur la rempart an bɛ ka sigi dɔ labɛn. A sigi a dabakun ye ka jamana dɛmɛ a kiriko halisa ka sankɔrɔta, jamana a kiriko halisa ka don ba la, jamana a kiriko halisa gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ o bɛ se ka dɔn walasa gɛlɛya ninnu fura bɛ sɔrɔ cogo min na. Ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ kalo nata in tile 12 kalo nata in tile 12 a bɛ kɛ o la ni Ala sɔnna ma. Nin kalo in fana a tile 29 n'o bɛ bɛn sibiridonya ma an bɛna conférence de presse ba fana kɛ k'a ko ɲɛfɔ a journée dabɔra mun kama mun ni mun de bɛna kɛ a kɔnɔna na, a laɲini ye jumɛn ye, a bɛna se ka jamana dɛmɛ cogo di, a bɛna se ka jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw hali kiiritigɛlaw yɛrɛ a bɛna se k'olu fana dɛmɛ cogo min na, ani minnu bɛ ni degunba bɛ olu kan a bɛna se k'olu fana dɛmɛ cogo min na, fura minnu bɛna sɔrɔ aw la. Ni Ala sɔnna ma an kɛlen don k'a don kɛrɛnkɛrɛnnen tɔgɔ da ko jamanadenw ka kitiko mago, o ye a don tɔgɔ ye, a tubabukalama o ye action pour une justice saine. Ni Ala sɔnna ma o bɛ kɛ an bolo kalo nata in tile 12 samedi le 29 octobre ni Ala sɔnna ma an bɛna conférence de presse ba kɛ k'a ɲɛfɔ. O kuma n bɛna daminɛ jumɛn na? C'est pas discours saba de bɛ yen. Abdoulaye Diop ye kumakan fɔlɔ kɛ, o kɔfɛ Faransi représentant min bɛ ale ye kuma ta tuguni, a kelen kɔfɛ ka nkalon caman tigɛ ka da Mali la, a kelen k'a fɔ ko ko maliyɛn minnu bɛ yan nɔ anw de tɛ MINUSMA valeur dɔn, ko sinon ko maliyɛn minnu bɛ kɔrɔn fɛ k'olu bɛ MINUSMA valeur dɔn kosɛbɛ. Abdoulaye Diop ye kuma in jaabi k'a fɔ a ye ko a k'a ka nafika n'a ka solifanaya dabila
ko akana malien kla ka bɔ ɲɔgɔn na ko kɔrɔnfɛ malien ni tilebifɛ malien anw t'o dɔn yan mali un peuple un but une foi anw ye jamanaden kelen de ko degun min bɛ kɔrɔnfɛ degun min bɛ tilebifɛ a bɛɛ lajɛlen mali de ka degun a bɛɛ lajɛlen ni malien ka degun donc a ka o nɛnjaya kuma ninnu a k'olu bila i m'a faamu donc ensuite Ablaye Diop kelen kɔfɛ k'a ka kuma ta an ka se an ka don kuma ninnu na an bɛ taga a ɲini Ablaye Diop fɛ yen fɔlɔ ale ye lase fɔlɔ minnu kɛ an bɛ dɔɔni lamɛn o la ka sɔrɔ ka continuer n'a tɔ ye. Il est aussi, Monsieur le Président, il est surprenant que dans le cadre du récit factuel, le rapport du secrétaire général ait passé sous silence la saisine du Conseil de sécurité par le Mali le 15 août 2022. Ako tiɲɛ don nafa ka bon kosɛbɛ ko ka hakili jigin kɛ ko Nations Unies secrétaire général ka ciden min bɛ Mali la a ye nin sɛbɛnni min kɛ a ye nin gafe min kɛ Mali kan a ye nin rapport min kɛ ko a ɲinana k'i tugu a ma sɔn ka fɛn dɔ kɛ a kɔnɔ o ye fɛn jumɛn ye ko Mali ye sɛbɛn dɔ dɔn Nations Unies yɛrɛ la ka laɲini dɔ kɛ ko an bɛ fɛ sigi ka kɛ parce que Faransi bagara ma a y'an tɔɲɔ a ye kɛlɛ bi an kan ka kɛlɛ baga ma ko dalu b'an bolo Faransi contre la o ko kabako don dabalibanko don k'a fɔ ko o rapport bɛ kɛ o Nations Unies fɛ Mali kan k'o kuma ma ye a kɔnɔ. Pour ce qui concerne les tentatives de déstabilisation et les violations répétées de l'espace aérien par les forces françaises. Ces actes d'agression d'une extrême gravité qui constituent, vous le savez, une violation de la Charte des Nations Unies, mais aussi une violation du droit international. Nous pensons que, mesdames et messieurs les membres du Conseil, que ces actes ne doivent pas rester sans suite et votre Conseil est interpellé fortement au Mali et en Afrique et ailleurs. C'est pourquoi le gouvernement renouvelle sa demande d'avoir une réunion spécifique du Conseil de sécurité qui lui donnera l'occasion de présenter des preuves concrètes des actes de duplicité, d'espionnage et de déstabilisation de la France à l'encontre du Mali, y compris le partage de renseignements et le largage de matériel au profit d'organisations criminelles qui sont à l'origine de l'insécurité et des violences contre les populations civiles. Groupe min sigira bi jakulu min sigira bi u sigira so min kɔnɔ a jakulu tɔgɔ ye ko conseil de sécurité o kɔrɔ ye jumɛn jakulu minnu de sigilen don olu de kan ka fɛɛrɛw ɲini mɔgɔw de don mɔgɔ minnu hakili juru carilen don olu kan ka fɛɛrɛw de ɲini walasa lakanabaliya min bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ kɛlɛ cogo min na walasa diɲɛ bɛ lakana sɔrɔ cogo min na ni lakana sɔrɔla bɛn bɛ sɔrɔ o Ablaye Diop filɛ nin ye k'a fɔ aw sigilen don k'aw kana lakana de ɲini kuma kɔrɔ de aw sigilen don k'aw ka lakana de ɲini aw sigilen don k'aw ka diɲɛ kɔlɔsi lakanabaliya kana na diɲɛ sɔrɔ aw bɛ ka kuma Mali min yɛrɛ kan yan o Mali dɛ gɛlɛya dɔ bɛ anw kan o gɛlɛya ye jumɛn ye o de la an y'a laɲini aw fɛ k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka sigi kɛ parce que aw bɛ ka fura ɲini aw bɛ ka rapportw kɛ aw bɛ ka sɔrɔsiw bila ka taa an fɛ yen aw bɛ ka polisiw bila ka taga an fɛ yen aw bɛ k'u bila ka taga an fɛ yen kun min na dɛ lakanabaliya min na dɛ anw ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka dalilu sɔrɔ ka preuve sɔrɔ k'a fɔ ko o lakanabaliya in ko o ye Faransi de ka baara ye Faransi de bɛ ka baara dɔ kɛ min bɛ ka na ni lakanabaliya anw fɛ aw dun sigikun de ko aw ka lakanabaliya kɛlɛ walasa ka na ni lakana ye donc n'aw bɛ fɛ ka Mali lakanabaliya kɛlɛ a tigi dɔnnen filɛ nin terroriste dɔnnen filɛ nin mɔgɔ min bɛ marifa di terroriste ma a dɔnnen filɛ kuma kɔrɔ ye nin de o de la an bɛ fɛ sigi ka kɛ dalu minnu b'an bolo Faransi kan an k'o yira aw la n'o kɛra parce que an bɛ don min na i n'a fɔ bi Maliyɛnw sigilen de don k'o kɔnɔ farafinw sigilen don k'o kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ sigilen don k'o kɔnɔ u sigilen don ka mun kɔnɔ anw ye Faransi tɛgɛ ta anw fɛ Mali la Faransi bɛ ka armement maramafɛn jugu a bɛ k'u fili sanfɛla fɛ ka na di terroriste ma an ye Faransi tɛgɛ ta a bɛ ka kunnafoniya ta k'a di terroriste ma Ablaye Diop ka kuma kɔrɔ de ye nin ta o kuma an bɛ fɛ an ka sigi an ka nin kuma kɛ parce que a kɛlen don ka mɔgɔ 13,000 mɔgɔ 15,000 mobile ni fɛnw bila ka taa an fɛ lakana min na dɛ o lakanabaliya in de dɛ a sun ye mɔgɔ min ye dɛ a sababu ye mɔgɔ min na a bɛ sali in kɔnɔ yan a jamana tɔgɔ ye ko Faransi a ka représentant sigilen filɛ nin o kuma anw bɛ fɛ sigi ka kɛ kuma kɔrɔ ye nin de
o y'a sɔrɔ faransi représentant kɔni ale y'a ka kuma kɛ ka ban nka a bɛna fɔ nin kuma in kɛra jikala y'a bɔ n'a kan a ma se ka sigi yɔrɔnin kelen a ye kuma ta tuguni réunion bannen kɔfɛ a ye mun fɔ an ka fitini lamɛnw la. Je lui donne la parole. Merci, Monsieur le Président. Je tiens à rétablir la vérité après les accusations mensongères et diffamatoires du gouvernement de transition malien, telles que contenues dans la lettre transmise au Conseil de sécurité le 15. Je tiens à rétablir la vérité. Que ale bi yɔrɔ min na ale bi ni wasa don a ma sɛbɛ la ka tiɲɛ bila a minɛn kɔnɔna la ngalon min dar'u la kajibina min dar'u la ko ngalon wuli ka b'olu ka donc a ka kuma daminɛ ni ye faransi représentant ka kuma daminɛ ko Mali ye ngalon da olu la ko o ngalon dabɔra sɔrɔla mun fɛ ko Mali ye lettre min ci conseil de sécurité la k'a fɔ ko ka sigi kɛ donc o kɔrɔ ye jumɛn an bɛ se k'an sigi kɛ mun kɔnɔ sisan normalement an kan k'an sigi de faransi représentant kuma fila an kan k'an sigi k'o de mɛn a da Mali ye lettre min ci éléments b'a kɔnɔna la ni heure in na nin don in na a ka nin avion ye anw ka espace sago nin don in na ni heure in na nin dugu in na aw ka mɔgɔ taara marifa de terrorisme o bɛ lettre kɔnɔna la n'ale ko ko ale bɛna ko bila a place la ngalon min dara Mali la Mali fɛ olu la k'a bɛna ngalon wuli ka bɔ yen n'o kɛra ale ka kuma daminɛ ye ale kan ka kuma fila dɔrɔn de fɔ kuma fɔlɔ ye jumɛn mena ngalon wuli ka bɔ aw kan lettre kɔnɔ u ye nin fɔ u ye nin fɔ u ye nin fɔ u ko ko nin don anw bɛ nin yɔrɔ na an ye nin fɛn di nin ma tiɲɛ tɛ nin don in photo filɛ nin filɛ min b'u bolo anw tɛ mɔgɔ wɛrɛ de don anw yɛrɛ ma se nin yɔrɔ na nin don an ka dalu filɛ kelen n'a m'o fɔ a kan ka fɔ de ok an bɛna tiɲɛ bange sisan ka tiɲɛ yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na Mali aw ko ka lasigi min kɛ anw jɛna ni a ye nin don in an b'a ɲini conseil de sécurité fɛ an ka sigi kɛ a kuma kan donc an bɛ pɛrɛnnen don sisan a kan k'o de fɔ dɛ n'a m'o fɔ n'a ye dɔ wɛrɛ fɔ o kɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ka a ye mankan fu de ci an ka lamɛn n'a sɔrɔ n'a bɛn'o fɔ. 15 août est répété à l'instant devant ce conseil par le ministre des Affaires étrangères du Mali. Ko ngalon mun dara olu la depuis août kalo tile 15 Mali fɛ ko bi ko ni Abdoulaye Diop tila ka sigi o kuma ka tuguni ale bɛna o kuma de k'o tiɲɛ de da kɛnɛ kan sisan bi ka di an bɛna tiɲɛ mɛn an tulo la Faransi da. Je rappelle que le redéploiement de l'opération Barkhane en dehors du territoire malien s'est achevé le 15 août avec le départ du Mali du dernier soldat français. Kabe hagli jinga ko ka fɔ ko Barkhane ko u ye bɔli min kɛ Mali la k'a fɔ k'u bɛ taga fan wɛrɛ fɛ c'est à dire k'u tɔgɔ yɛlɛma k'olu ka sɔrɔsi laban taara ka bɔ Mali la août kalo tile 15 i ma ɲininka ni si la fɔlɔ. Le communiqué publié à cette occasion par la présidence de la République française a été transmis aux membres de ce conseil. K'olu tagalen olu ye kunnafoni min kɛ olu ye communiqué min kɛ ko lettre ko cira aw minnu sigilen filɛ conseil kɔnɔ yan nɔ ko o lettre cira aw fana ma. Cette manœuvre de redéploiement avait été décidée le 17 février dernier à la suite d'une concertation approfondie avec l'ensemble des partenaires engagés dans la lutte contre le terrorisme au Sahel. Elle reposait... O sigitogo yɛlɛma min filɛ nin ye k'olu y'o min kɛ ko a kɛra ni olu ka dɛmɛbaajɛkulu fɛn fɛn bɛ yen olu ni mɔgɔ bolo bɛ baara la dɛmɛbaajɛkulu la ko a kɛra ni olu bɛɛ lajɛlen ka kuma ɲɔgɔnya ye a ma fili fɔlɔ ye yan kalabanciya fɔlɔ filɛ nin ye yan jontanya fɔlɔ filɛ nin ye yan namara kuma fɔlɔ filɛ nin ye yan aw bɛ Mali de la a ka sɔrɔsiw bɛna taa ka bɔ Mali de la aw ni Mali de kan ka sigi ka bɛn a kan a ka sɔrɔsiw bɛna taa cogo di u bɛna taa sira jumɛn fɛ u bɛna taa ni minɛn jumɛn ni jumɛn minɛn jumɛn bɛna to yan munna bɛna to yan aw ni Mali de kan ka sigi k'o kɛ alors que Mali y'a sɛbɛn lettre la k'aw y'a pan ka taa k'a sɔrɔ aw ma fɛn sara olu la aw y'a pan ka taa ala aw bɛ taga don min na aw ma fɛn sara la olu balila k'a yira aw taalen kɔ de a y'a ɲɛfɔ olu ye e ko k'o kuma tɛ tiɲɛ min ye tiɲɛ k'e bɛn'o fɔ i sɔrɔla k'a fɔ la sisan nɔ ko e bɛ taga waati min na ko aw ni dɛmɛbaajɛkulu minnu bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo ko aw y'a sara olu la kuma kɔrɔ jumɛn aw m'a sara Mali la ngalon kelen jɔra aw la yan. Sur le constat que les conditions politiques
et opérationnels n'étaient plus réunis pour rester engagés au Mali. Oh, k'olu ka tagali sababu ya jumɛn ko parce que ko politiki bunakun kan o kɔrɔ jumɛn fanga min bɛ Mali la o fanga in tɛ olu sagoya ye filanan ye jumɛn olu yɛrɛ kan ka baara kɛ condition minnu kɔnɔna na o kan ka baara kɛ lahala minnu kɔnɔna na ko lahala ninnu fana kun dafalen tɛ o fana t'u permettre u ka to yan tuguni donc o kɔrɔ ye jumɛn u gɛnna. La France en avait rendu compte devant ce Conseil. Elle a toujours fait preuve de transparence à l'égard de la communauté internationale, et ce, depuis le début de son intervention militaire au Mali, en 2013. Intervention ko depuis France y'a sen cu Mali la yan nɔ don min na ko fo ka taga fɔ k'olu ka sɔrɔsi laban taara ka bɔ yan k'olu ye ko kɛ k'olu y'a bɛɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna na ka ɲɛsin communauté internationale de ma a m'a fɔ ko ka jɛlenya na ka ɲɛsin Mali ma dɛ a ko m'a fɔ k'u jɛlen kun don Mali ye dɛ k'u y'a bɛɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ ka ɲɛsin communauté internationale ma nin fana kɔrɔ ye jumɛn lagalagatɔ de bɛ ka kuma a tɛ fɛn kalama a bɛ fɛ k'a yɛrɛ yan nɔ ko olu kelen tɛ ni ko wɛrɛ b'a la communauté internationale b'a kalama ni ko wɛrɛ b'a la communauté internationale sen b'a la n'o tɛ anw ye fɛn fɛn kɛ Mali la aw minnu sigilen filɛ nin an y'a kɛ jɛlenya kɔnɔ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma dɛ mais e n'olu tɛ o e n'olu tɛ kuma na o kuma tɛ e n'olu ni ɲɔgɔn cɛ o e ko k'e bɛna tiɲɛ de sabati k'e bɛna tiɲɛ de da kɛnɛ kan ko Mali ye nkalon da aw la nka i kun kan ka fɔ de kɛ ko aw y'a bɛɛ kɛ jɛlenya la aw ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o ye nkalon filanan ye a taara tɛgɛma yɔrɔ filanan min na. Posait sur une demande des autorités maliennes. Dans ce contexte, je regrette profondément les accusations graves et infondées portées contre la France de manière répétée. Ko lahala kɔnɔna la ale kɔni tɛ jɛn n'a ye cogo si la wa ale b'a kɔn ko nkalon minnu taara k'o da ale la nkalon minnu taara k'a da Faransi la ni segin bɛ ka kɛ a kuma kan ale bɛna tiɲɛ jumɛn de da kɛnɛ kan sisan i sigira k'i bɛna tiɲɛ bange k'e bɛna la ɲɛfɔ ko i bɛna vérité rétablir o vérité rétablir kɛra jumɛn a tɛ se k'a fɔ o a tɛ se ka kɛ o vérité tɛ se ka rétablir o i bɛ ba wala a tɛ se. Par les autorités de transition maliennes. Je rappelle que la France s'est engagée pendant 9 ans aux côtés du Mali, à la demande de ce pays, pour combattre les groupes armés terroristes, et que 59 soldats français ont payé le prix de leur vie. Ko ale bɛ hakili la jigin fana kɛ tuguni k'a fɔ ko ne Faransi nana Mali la ko Mali ɲɛmɔgɔ de ye Faransi wele Faransi nana ka na Mali de dɛmɛ wa k'olu nalen ni bi cɛ k'olu ka sɔrɔsi 59 k'olu ni tora Mali la donc a bɛ hakili jigin ko la nka halisa nkalon min dara olu la a dama don la fɔlɔ a ko a kuma in yɛrɛ bɛɛ dabɔra min kama dɛ ko nkalon min dara olu la dɛ k'ale bɛn'o tiɲɛ de fɔ a bɛn'o ko de lajɛya o lajɛyatɔ de filɛ nin a bɛ ka taga munumunu Éthiopie n'a bɔra Éthiopie a bɛ taa Soudan n'a bɔra Soudan a bɛ taa Érythrée n'a bɔra Érythrée a bɛ taga yɔrɔ jumɛn de a bɛ taga Guadalajara n'a bɔra Guadalajara a bɛ taga a bɛ k'i munumunu kuma in yɛrɛ min ye dɛ a tɛ k'i tilen i tɛ se k'i tilen o kalaban ci cɛkɔrɔ. Dans ce combat, la France n'a jamais violé l'espace aérien malien. Je conteste formellement toute violation du cadre. Ko Faransi kɔni ma deli ka don Mali espace kɔnɔ fiyewu k'a sɔrɔ yamaruya t'olu bolo wa ko kuma min fɔra k'ale ti jɛn n'o ye dalil jumɛn de b'i bolo sisan dalil jumɛn aw ye nin kuma in bɛɛ mɛn sisan aw ye dalil jumɛn mɛn na ni e yɛrɛ jɛlen don e ko k'i bɛna tiɲɛ bange ne ko n'i jɛlen don i t'a fɔ dɔrɔn ko bɔ d'accord preuve minnu b'a bolo a ye nana yan i t'o fɔ mɔgɔ jɛlen b'o de fɔ i ni jabajɛlen don i tɛ ma ko kɛ o i ma ko kɛ i tɛ kojugu la i sen tɛ ko la e ni nkalon darila i jɔrɔ kun kuma in bɛɛ bɛ mun nɔfɛ n'an k'an sigi fɛn dɔ bɛ n bolo i kan n'an k'an sigi i ka tiɲɛni dɔ bɛ yen n'an k'an sigi i bagara ma n'an k'an sigi i ye suɲɛni dɔ kɛ n'an k'an sigi i ye fagali kɛ a dalilu bɛ n bolo a dalilu dafalen n'i jabajɛlen don n'i b'a dɔn k'i ma kojugu kɛ i tɛn'i sigi a nka nin bɛɛ munumunu ni kun ayiwa a jaabira Abdoulaye Diop fɛ an ka Diop ka jaabi lamɛn. Diop y'a jaabi kosɛbɛ. Je m'excuse vraiment de devoir prendre la...
Je m'excuse vraiment de devoir prendre la parole parce que je pensais que la réunion était terminée. Je crois que je ne vais pas aller dans le détail pour répondre aux déclarations qui ont été faites par le représentant de la France. Mais je crois que sa prise de parole justifia encore une fois la session que le Mali a demandée pour pouvoir présenter ces éléments. Parce que nous n'avons pas eu l'occasion de pouvoir présenter ces éléments. Je souhaite maintenant que la France a commencé à répondre, qu'elle donne son accord pour que nous puissions avoir cette session où, dans les plus brefs délais, l'État malien amènera à la face du Conseil de sécurité, à la face du monde, des preuves concrètes et tangibles de ce que nous mettons en avant. Il y va de la crédibilité du Mali. Ako, président, kone kun hakila ko in bana kaban, ne kun hakila ko kuma in bana kaban kwa. Mais comme Francis segera kana tuguna nana kuma damina tuguni. Mais bon, a nana kuma munun fɔ ne tɛna segin na n yɛrɛ bila kuma ɲɛfɔ bala tuguni. Nga, comme Francis jaabili daminɛ kaban, mais a ka nin jaabi in yɛrɛ de dɛ. Nin jaabi de b'a yɛrɛ k'a fɔ k'anw bɛ ka sigi min ɲini dɛ k'o kan ka kɛ. Ni Abdoulaye Diop ka kuma kɔrɔ de, a bɛ ka kuma min fɔ n bɛ k'a yɛlɛma bamanankan na. Diop ko Francis représentant min bɛ yen, a ka nin kuma in de dɛ, a ka nin réaction de, k'o b'a yira de k'a fɔ ko tigitigi anw bɛ ka laɲini min ɲini a kan ka kɛ de. Anw bɛ ka sigi min ɲini a kan ka kɛ de. Walasa dalu minnu bɛ anw bolo Francis contre la a ka yira. Ni Francis fana bɛ nin défend cogo min na a ka n'a défend ten. Anw ma wuli dɔrɔn k'a fɔ k'an bɛna fɛn dɔ fɔ Francis ma. Anw b'a dɔn k'a fɔ ko anw dala kan ka minɛ a kana minɛ. Mali ka kuma ka minɛ a kana minɛ. Anw b'a dɔn ko nin ko in bɛ se ka nɔ dɔ k'o la o. An ka crédibilité bila en jeu. Mais ni y'anw ye k'a fɔ dalu de bɛ anw bolo. K'a fɔ dalu de bɛ anw bolo. O kuma nin kuma in yɛrɛ de sababuya la dɛ. Comme Francis commencera ka jaabili daminɛ. Ko comme Francis jaabi kɛli daminɛ ka ban. A banna a tɔ ka nɔgɔn. An bɛ ka laɲini min ɲini. A y'a laɲini a y'a sigi sen kan kɛ an k'a ɲɛfɔ kɛ. Comme e bɛ se jaabili la. N'a fɔra k'an ka don so kɔnɔ ka taga kuma, i bɛ kuma daminɛ kɛnɛ ma. Kuma min ɲininkali kɛra i tɛ kuma o kan dɛ. Alors k'a fɔra k'an ka don so kɔnɔ da an ka taa an sigi an ka kuma. I kuma kun kɛnɛ ma bilen. Komi aw ye jaabi daminɛ ka ban, mais aw ka nin jaabi b'a yira ko tiɲɛ yɛrɛ la an kan ka sigi di. Conseil de sécurité président Francis nin jaabi min kɛ dɛ, nin jaabi kɔrɔ de b'a yira sisan k'a fɔ k'an kan ka sigi di. An ko ko dɔ a dusumi ko dɔ la, a tɛ ne k'a fɔ ko ale sen tɛ ko la. Prévu b'an bolo, a kɛra don min na, a kɛra waati min na, a kɛra yɔrɔ min na, a kɛra mɔgɔ min na o b'an bolo. Komi ale ko k'a sen tɛ yɔrɔ la, komi ale ye jaabili daminɛ ka ban. Don kɔfɔlen min ɲinina dɛ, a ye don in bolo da dɛ, an ka taa an sigi ani Francis ka kuma. Parce que n'o ko in kɛra bɛɛ bɛ lafiya. N'o ko in kɛra anw tɔgɔ bɛ ja. N'o ko in kɛra ni Francis yɛrɛ nɔ t'a la a tɔgɔ na ja o. Parce que anw fana ye kuma min fɔ a fana tɛ se ka to ten. Parce que k'anw dalakan fana de bɛ enjeu. Mɔgɔ bɛna fɔ an bɛ kuma de fɔ an bɛ kuma ko dɔrɔn tɛ dɛ. N'an taara nin kuma in kɛ ana dɔn min bɛ yen. Je m'excuse vraiment de devoir prendre la parole parce que je pensais que la réunion était terminée. Je crois que je ne vais pas aller dans le détail pour répondre aux déclarations qui ont été faites par le représentant de la France. Mais je crois que sa prise de parole justifia encore une fois la session que le Mali a demandée pour pouvoir présenter ces éléments. Parce que nous n'avons pas eu l'occasion de pouvoir présenter ces éléments. Je souhaite maintenant que la France a commencé à répondre, qu'elle donne son accord pour que nous puissions avoir cette session où, dans les plus brefs délais... Comment Français jaabi daminɛ ka ban? Comment on y'an ka plainte kɛ, anw ye laɲini kɛ, anw ma chance sɔrɔ prévu minnu b'an bolo k'o di. Ko comme Français e kun ye kuma daminɛ, e nɛnubani min ye kuma daminɛ sa, an bɛ fɛ i ka yamaruya di k'a fɔ k'an ka sigi an ka kuma, i ka yamaruya di. N'i ye cɛ, n'i ye di, i ka yamaruya di, an ka sigi an ka kuma kɛ. I ti pɛlɛpɛlɛ la, a ti yala la ka kuma. Ni e ye cɛ, ni aw ye cɛ, a y'aw ka yamaruya di an ka taga kuma kɛ. Anw kɔni ye laɲini kɛ ka ban, anw tilala. Mais ni aw ye cɛ, ni aw ye den, a ka yamaruya di kɛ. An ka taga kuma kɛ. Je m'excuse vraiment de devoir prendre la parole parce que je pensais que la réunion était terminée. Je crois que je ne vais pas aller dans le détail pour répondre aux déclarations qui ont été faites par le représentant de la France. Mais je crois que sa prise de parole justifia encore une fois la session que le Mali a demandée pour pouvoir présenter ces éléments. Parce que nous n'avons pas eu l'occasion de pouvoir présenter ces éléments. Je souhaite maintenant que la France
a commencé à répondre, qu'elle donne son accord pour que nous puissions avoir cette session où, dans les plus brefs délais, l'État malien amènera à la face du Conseil de sécurité, à la face du monde, des preuves concrètes et tangibles de ce que nous mettons en avant. Il y va de la crédibilité du Mali. Le Mali n'a pas fait ces déclarations à la légère. Nous savons qu'il s'agit d'actes et de déclarations extrêmement graves pour lesquels nous mettons en jeu la responsabilité et la crédibilité de l'État malien. Donc je souhaite que la France soit maintenant porteur de cette demande pour cette réunion spéciale. Merci. Bon, aussi ça. Ale yɛrɛ bɛna ɲini sisan faransi de m'a fɔ ko nkalon darali la bon faransi dɛ preuve bɛ anw bolo anw bɛ fɛ nin ko in ka sigi pour que an k'a yira diɲɛ bɛɛ ɲɛ la dalila minnu bɛ anw bolo aw contre la anw bɛ fɛ sigi ka kɛ joona comme e ye kuma daminɛ ka ban n'a b'i sɛbɛ ma n'i den n'i dalen b'i yɛrɛ la anw bɛ fɛ e yɛrɛ de ka nin dossier in porter sa dɛ e yɛrɛ de ka nin sigi in laɲini sisan e yɛrɛ de parce que fo conseil de sécurité membre dɔ ka dossier porter ɔ e yɛrɛ ka dossier in ta sisan dɛ e k'a fɔ ko an ka sigi wa an bɛ fɛ a ka kɛ joona hɛn n'i dalen b'i yɛrɛ la o fɔlɔ kɔnɔ a sigilen ka fɛn kɔnɔ comme ka toli ka taa Mali ma ye min sɔrɔ bi ka fɔ o ye nin ye parce que an yɛrɛ ɲɛ b'a la condition bɛ cogo min na voilà an ma se ka an sigiyɔrɔ sɔrɔ pour que ka video kɛ an kɔni a tɛ obligé k'an jɔyɔrɔ dɔ la k'a kɛ donc an ka foli tanu bi aw bɛɛ lajɛlen aw kana ɲina yɛrɛwolo début sur la rempart kelen ka wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma nin kalo tile 29 conférence de presse belebeleba la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ don Dirisa Mementa bon caman bɛ ka numéro ɲininkali kɛ n bɛna numéro di mais n y'o fɔ aw ye ni numéro di n'a ma sɔrɔ aw kana jiginna n'a bɛ se ka message min ci ma aw ci n'a bɛ se ka min sɛbɛn WhatsApp fana k'aw sɛbɛn WhatsApp kan sinon na continuer ka wele ka souvent i b'a sɔrɔ ko ka ca i tɛ se k'a ta ne yɛrɛ ka téléphone ye 75 30 37 08 75 30 37 08 message ka di n ye ka tɛmɛ appel kan salamu alaikum